Kuma lajɛbagaw ni ɲantuma aw dansi aw ka kunnafoni sentelimaniw kɔnɔna na. Kunnafoniw bakuruba filɛ nin ye. Ka kɛ ni kan minnu bɛ ka fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ ka ɲɛsin Imam Dicko ma a tagalen kɔfɛ Algérie jamana ɲɛmaa ka wulili la Semasi ma olu ye lasi dɔ kɛ. Walasa ka musow ani sifinnakaw ka dugukoloko gɛlɛyaw ɲɛfɔ o kɛra lajɛrɛba dɔ kun ye n'o kɛra taratadenw décembre kalo tile 26 san 2023. Sénégal jamana ɲɛmaa kalata bɛna na kɛ février kalo tile 25 san 2024 nata an bɛna kuma o cɛbɔw kan. Ni ne tun y'aw ka kunnafoniw bakuruba ye kunnafoniw yɛrɛ walawalali filɛ ka kɛ ni kumamisɛnnin minnu bɛ ka fɔ ka ɲɛsin Imam Dicko ma a talen kɔfɛ Algérie jamana ɲɛmaa ka weleli lamɛnli la Semasi maaw olu ye lasi dɔ kɛ walasa k'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ kuma minnu bɛ ka ta ka ɲɛsin u ka imam ma k'u ma bɛn n'o ye wa u ye wele bila kiiritigɛlamaw ma walasa olu ka se k'u sen don ko in na. U y'a kuma fɔ lasi dɔ kɔnɔna na n'o bilara arabadon décembre kalo tile 27 san 2023. Coordination nationale des organisations paysannes du Mali o salle de réunion ye lajɛrɛba dɔ kunbɛn n'o kɛra taratadon in na décembre kalo tile 26 san 2023 sa k'a ɲɛfɔ maires ni lajɛrɛ in senfɛ ni maires ani conseil municipal kun bɛ a kun tun ye walasa ka musow ani sifinnakaw ka dugukoloko gɛlɛya ɲɛfɔ o min na n'o bɛna kɛ sababu ye u ka se ka niyɔrɔ dɔ sɔrɔ dugukolo la. Kulukɔrɔ dugu kɔnɔna na maa 136 ani maa 1000 ani buruburuni olu de joginna ka kɛ ni accident minnu kɛra a dugu kɔnɔna na. Ni kunnafoni protection civile ma ka rapport annuel kɔnɔna na olu y'a yira k'a fɔ ko ɲina accident minnu kɛra ko maaw ka dɔgɔ ka tɛmɛ salon ta kan n'o maaw kun ka ca dɔɔni. An b'an ka kunnafoni kuncɛ Sénégal n'olu ka jamana ɲɛmaa kalata bɛna na kɛ février kalo tile 25 san 2024 nata o cɛbɔw kun kan ka k'u ka sɛbɛn don décembre kalo tile 26 tɛmɛnen. Cɛbɔ minnu tɔgɔ bɛ ka fɔ kosɛbɛ ni kalata in senfɛ o ye Amadou Ba ye n'ale ye u ka premier ministre ye ni wagati in na ani Ousmane Sonko ani Khalifa Sall n'o y'u ka maire kɔrɔ ye Dakar maire kɔrɔ Karim Wade n'ale ye Abdoulaye Wade denkɛ ani ka fara Idrissa Seck n'ale kun kɛra cɛbɔ filanan ye u ka kalata tɛmɛnen san 2019 la. U ka jamana ɲɛmaa Macky Sall ale y'a yira k'a fɔ k'ale tɛna ni sen don ɲina kalata la ko Amadou Ba ko de bɛna na ale remplacer ni kalata in na. Ni ne bɛ dan tigɛ aw ka bi kunnafoniw na aw kan bɛ wagati wɛrɛ magma sanfɛ.